Assalamu alaikum malen chana muso demsen na bakoroba bela jelen shu awdenke ni abol make do Drissa mementa biye ntene février kalo tan ani saba samba fla ani muga ani saba d'abord kana ka aw bela jelen fo ka aw be remercier ka na bonya masigi ke aw bela jelen fen weleli ke fen duwaw ke voilà kuma chamante ka fo ka aw remercier ka fo inshallah alisa an ka duwaw ke ɲɔgɔn ye pour que jamana ye a bɛ se ka taga sira fɛ sira min ye an ka laɲini pour que jamana bɛ se ka kisi jugu tɔɔrɔ ma halisa an ka duwaw kɛ ɲɔgɔn ye halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa jamana ɲɛmɔgɔ ye sira min ta walasa o sira in bɛ se ka kɛ sira ye cogo min na min bɛ an sabati min bɛ an bɔ dingɛ kɔnɔ min b'an kisi jugu fana tɔɔrɔ ma donc an b'a ɲini aw fɛ a ka duwaw kɛ halisa duwaw minnu kɛra vraiment an bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ fo voilà bɛɛ tout le monde journaliste o a kɛra association mɔgɔ ye o société civile o ɲɛmɔgɔ o vidéokɛla radio animateur tout le monde n bɛ bɛɛ fo parce que vraiment ça a été voilà a bonyana n yɛrɛ ma quoi voilà donc n tɛna mɛn c'était juste parce que an bɛna fama ɲɔgɔn ma waati dɔw la an bɛna to ka fama ɲɔgɔn ma waati dɔw la ka sababuya kɛ baara n'u kɛcogo ye mais suina je tenais ka juste parce que n bɛ ka wele ka caya message bɛ ka ci ma fɛn caman bɛ ka fɔ ko Guinée président ko a ye a désolidariser ka bɔ projet la min ye fédération projet bon mɔgɔ ye fɛn dɔ ci ma je vais juste ka fitinin ɲɛfɔ aw ye dɔrɔn pour que mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na ensuite ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye ne delila ka nin fɔ aw ye Burkina premier ministre ka nali la Mali ne y'a ɲɛfɔ aw ye n ko kɛlɛ min ma da an kan o kɛlɛ de bɛna da an kan sisan parce que le fait que ni jamana in saba bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛna kɛ sababuya juguya barika bɛna bonya a bɛna kɛ sababuya ye an bɛna kɛlɛ kosɛbɛ c'est à dire n y'a fɔ n ko a kɛlɛ bɛna juguya ka tɛmɛ hali an ni jamana min tun bɛ ɲɔgɔn na face à face a kɛlɛ bɛna juguya ka tɛmɛ o kan quoi parce que aw yɛrɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw tora ka bɔ CEDEAO mɔgɔ dɔw bɔra ka kuma dɔw ni fɛn dɔ fɔ parce que n'i ye jamana saba in tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est comme si voilà a man ɲi u ma quoi donc fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour que k'a bali ne ye fɔ aw ye min yɛrɛ ye a ko bɛɛ juguya min ye siran bonya ka jatigɛ bɔ o jumɛn le fait que ni jamana saba a ministre des affaires étrangères n'o ye Mali Burkina ani Guinée olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ ko an jamana saba bɛɛ bɛ lahala kelen kɔnɔna la an jamana saba bɛɛ bɛ sanction kɔnɔna la an jamana saba bɛɛ CEDEAO kɛlen don ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin an bɛɛ ma bon bi bɛ ka kɛ an jamana saba bɛɛ kan bon n'an farala ɲɔgɔn kan k'an kan kɛ kelen ye n'an bɛ min ɲini an b'a jɛ k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ min dénoncer an b'a dénoncer ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ taga yɔrɔ min an bɛ taga yen ɲɔgɔn fɛ fana quoi n'an y'o kɛ a ka ca Ala fɛ an fanga bɛ bonya quoi n'an jamana saba farala ɲɔgɔn kan k'o kɛ an fanga bɛ bonya wala tɔw bɛ siran an ɲɛ wa ni Ala yɛrɛ ma jan kɛ yɛrɛ o bɛ kɛ sababu ye Ala an bɛ kisi tɔw tɔɔrɔ ma parce que u bɛ fɛn ɲa n'an saba farala ɲɔgɔn kan an bɛ se k'o bɛɛ ɲɛ surtout n'i y'a ta k'a jateminɛ ni Mali ni Guinée ni Burkina u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka u kɔnɔnajɛ ɲɔgɔn yɛrɛ ka baara ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ n'a fɔ a filɛ nin sira min kan c'est à dire a jamana saba a bɛɛ bɛ se ka an bɛ se ka san 10 kɛ k'a sɔrɔ u mago ma se jamana wɛrɛ ma togo sugu dɔ la parce que imaginez déjà kɔgɔji bi Guinée donc Mali Burkina Guinée donc jamana o jamana ka d'an ye diɲɛ na n'a y'an diya an bɛ se ka taa sanni kɛ a minɛn bɛ bɔ o jamana ka direct ka na fo Mali la minɛn bɛ bɔ jamana ka direct ka na fo Mali la ka taga fo Burkina donc o ye dayɛlɛlen de ye o y'an dayɛlɛlen de ye diɲɛ ye quoi i m'a faamu donc a ka ca a ka girin quoi donc n'o fɔ aw ye n'o kɛra sisan nɔ o la jamana tɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ k'an kɛlɛ olu bɛna yɛrɛ parce que tɔw bɛna ye k'a fɔ ni Mali ni Guinée ni Burkina u bɛ ka nin baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana caman bɛna essayer ka na fara an kan quoi parce que o fana bɛna gɛlɛya bɛ ka se bɛɛ ma kelen kelen donc le fait que olu bɛna fara an kan donc jɛkulu dɔ in u ka ko bɛ nɔgɔya u ka ko bɛ ban walima a ka tunu donc o ɲɛsiranɲɛw bɛ yen ensuite n'an saba farala ɲɔgɔn kan fana ani minnu bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ fɛ ka jɔnya ta k'an sɛgɛrɛ olu tɛna se ka foyi k'an na tuguni donc u bɛna obligé ka na n deli an bɛna fanga sɔrɔ quoi donc o tentative bɛ yen walasa ka se ka ko saboter ka se ka fɛn caman kɛ o la n ye kunnafoniya dɔ sɔrɔ fitirida in na n tɛ kunnafoniya in bɔ yɔrɔ dɔn mais dɔ y'a capturer k'a ci ma i m'a faamu parce que j'ai vu groupe WhatsApp min a bɛ groupe WhatsApp 15 bɔ message kelen min ka na a bɛɛ kɔnɔna la Mementa i b'a falloir i ka nin ɲɛfɔ an ye Mementa i b'a falloir i ka nin ɲɛfɔ an ye n ko qu'il y a pas de souci a sɛbɛnnen don ko Mamadou Doumbia se désolidarise du projet de fédération à travers ce décret
bon décret in taara décret ɲini mina décret de kala aw ye jusqu'à yira la k'a fɔ ko fédération ko kuma tɛ décret in kɔnɔna la désolidarisé ko kuma tɛ décret in kɔnɔna la Mali ko kuma t'a kɔnɔna na Burkina ko kuma t'a kɔnɔna décret mina kala aw ye de A fo Z aw ka kɔnɔ kuma bɛɛ ye i m'a faamu donc ko à travers ce décret donc ko Mamadi Doumbouya décret dɔ ta ko o décret in fɛ ko a ko Mali Burkina ko projet de fédération dɔ bɛ senna k'ale bɛ a fɔ k'ale t'o la bon décret min don décret in kɔni bɛ yan décret in signé le 9 février i m'a faamu nin kalo in tile kɔnɔntɔn ko décret in bon décret min yɛrɛ signé min'o décret in dɔrɔn de kala aw ye peut-être min y'a fɔ i b'a sɔrɔ a ka source ma fɛn kosɛbɛ ou bien je ne sais pas de toute façon décret min kɔni bɛ yan nɔ n bɛna o kala aw ye fɛn ko kuma tɛ a kɔnɔna na deuxièmement moi je n'ai pas vu aw yɛrɛ bɛɛ c'est comme si ne yɛrɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka paniquer c'est pas pour qu'alu paniquera parce que projet yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ k'a fɔ projet de fédération yɛrɛ tɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ kan donc fɛn min projet tɛ yen nɔ mɔgɔ b'a fɔ k'i bɛ bɔ o la o tɛ yen nɔ fɔlɔ a fɔra ko ka effort kɛ kelen ye walasa an bɛ se ka kisi jugu tɔ parce que jamanadenw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban jamana ɲɛmɔgɔw k'u bolo di ɲɔgɔn ma donc olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu k'o baara kɛ a bɛ se ka wolo fédération na a bɛ se ka wolo fɛn wɛrɛ la mais fɛn min tɛ yen nɔ fɔlɔ ni e taara fɔ k'a fɔ ko dɔ ko ko a tɛ o la i m'a faamu c'est scénario kelen de don parce que nin kelen kɛra n'i y'a jateminɛ ka bɔ 1960 la ka na se fo an ka indépendance ta waati ma nin kelen ninnu kɛra Mali ni Ghana ni Guinée an essayé k'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ça n'a pas marché u taara saboter ka jamanaw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ensuite o bɔlen kɔ a la Mali Sénégal pour que ka fédération kɛ a y'a ye u taara don an ni ɲɔgɔn cɛ ka jamanaw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na donc ni jamana saba min filɛ nin sisan n'o ye Mali Burkina Guinée n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n y'o fɔ aw ye n ko fanga b'a la kosɛbɛ donc n'i ma se ka a fɛn togo dɔ la donc n'i sera ka jamana saba pousser k'u bila ɲɔgɔn na ka jamanaden dɔw bila jamana dɔw la donc imaginez mɔgɔw ka bɔ sisan nɔ dɔrɔn k'a fɔ k'u bɛna Guinée président k'a fɔ k'u bɛna lagosi k'a fɔ k'a ye janfa ni fɛnw kɛ donc Guinéenw fana bɛna bɔ k'a fɔ k'u bɛna Maliyɛnw jaabi ou bien Guinéenw bɛna bɔ k'a fɔ k'u bɛna Burkinabɛw jaabi donc au lieu que peuple ka fara ɲɔgɔn kan peuple bɛ kɔ don ɲɔgɔn ma donc u ka laɲini min o b'a sɔrɔ à travers ça est-ce que vous comprenez parce que n'u ma se ka ɲɛmɔgɔ kɔni kɔ don ɲɔgɔn ma u ma se ka Assimi président Assimi président Doumbouya président Traoré u ma se k'olu kɔ don ɲɔgɔn na donc ni dɛsɛra k'olu kɔ don ɲɔgɔn na olu dun bɛɛ sɛmɛnen don fɛn minnu na olu ka peuple de ye quoi donc n'i sera ka fɛn dɔ don o jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye hali ni sanfɛmɔgɔw n'olu ko k'u bɛ to ɲɔgɔn bolo dugumamɔgɔw n'olu kɛlɛla u bɛ ɲɔgɔn bila parce que imaginez seulement nin ko ninnu ka kɛ Burkina jeunesse ou bien Burkina communicateurs ka bɔ ko attaquer Doumbouya la ou bien Maliyɛnw ka bɔ ko attaquer Doumbouya la qu'est-ce qui va se passer Guinéenw fana bɛna bɔ u bɛna attaquer Mali ɲɛmɔgɔw la u bɛna attaquer Burkina ɲɛmɔgɔw la et l'impérialisme va gagner et le projet de diviser pour mieux régner ça va réussir est-ce que aw bɛ ka ye donc a projet bɛ réussir et puis fɛn min fara ɲɔgɔn kan min fana a bɛ ka effet min kɛ donc u bɛ se ka effet fana contrôler quoi donc voilà des trucs minnu kan k'an bɛɛ lajɛlen pousser an kan hakili to an yɛrɛ la nin ko sugu ninnu na kosɛbɛ an kan ka dɔn k'a fɔ Mali ni Burkina ni Guinée filɛ nin yɔrɔ minnu na c'est-à-dire nin fɛn ninnu tɛna kɛ quoi nin fɛn ninnu tɛna kɛ parce que déjà jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a ka intérêt ni fɛnw bɛ olu b'o fɛn quoi olu baaraw bɛ senna mais nin fɛn k'a fɔ ko président dɔ de bɛna bɔ k'a fɔ n bɛ n désolidariser min sama ka bɔ a la même n'a man di président min a tɛna n'a fɔ même n'a man di président min a tɛna kɛ mais comme a fɔra ko décret dɔ de taara k'o décret de y'a yira o de la n taara o décret ɲini n bɛna o décret kala aw ye a ka décret kɔnɔ kuma mɛn donc comme ça aw yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ ko fɛn min ye désolidariser ko kuma tɛ a kɔnɔna la quoi parce que publication a sɛbɛnnen don ko Mamadi Doumbouya se désolidarise du projet de fédération à travers ce décret donc o décret photo ta k'a capturer mais o kɛlen k'a capturer u ma sɔn k'a daminɛ article 1 na u taara directement ka taga daminɛ fo ni ma fili article 8 la donc article u y'a daminɛ article 8 min na i b'a ye o page en tête la ka taga sanfɛ a sɛbɛnnen don l'Union africaine a sɛbɛnnen don les pays membres des pays membres du G5 peut-être ni mɔgɔ caman y'o ye a bɛna kɛ bɔ ko Doumbouya ko a tɛ Mali ni Guinée ko in na tuguni bon a bɛna bon bref i bɛ n'o ye mais on va aller ka taga n taara décret yɛrɛ ɲini ka na nin décret n bɛna décret kala aw ye décret in bɔra don min na n bɛna décret kala aw ye donc vous allez comprendre que y a pas lieu à s'inquiéter et ce n'est pas la même la peine mɔgɔ k'a fɔ k'i bɛna na fɛn dɔ fɔ jamana wɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma quoi dans un décret rendu public ce jeudi donc alamisa tɛmɛnen yɛrɛ don décret in bɔra alamisa tɛmɛnen dans un décret rendu public ce jeudi 9 février 2023 le président de la transition le colonel Mamadi Doumbouya a créé un comité de suivi évaluation de la mise en œuvre du chronogramme de la transition décret yɛrɛ bɔra nin de kan c'est tout il n'y a pas question de fédération ici il n'y a pas question de fédéralisme il y a ici en Mali yɛrɛ fɛ yan commission de suivi dɔ bilalen don transition kunna ko ka transition fɛn k'a lajɛ maliyɛnw b'o la mɔgɔ wɛrɛw b'o la ko Mamadi Doumbouya ye o kelen de kɛ exactement donc où est le souci
Donc, dans un décret rendu public ce jeudi 9 février 2023, le président de la transition, le colonel Mamadi Doumbia, a créé un comité. Ko Mamadi Doumbia a décret d'ota, décret même comité de Blasenka, comité nga barab na kajume, ko Guinée transition à chronogramme à kanga wati minke, wati a suivi ka laje, ani ka toka a jatemine ka laje quoi. Ka a jatemine a fleli ni a jatemine, donc ni jakulinga barab na ke ode. Dans le même décret, il a fixé ses missions. Ko décret kelen konna la, jakulu min sigira la nyine min ba ala, ou kan ataka min nyini ayo fana ke a konna. Son fonctionnement et ses attributions. Donc jakulu kan la baratogo mina ani fem munu fana dira jakulu ma ko lu beba konna la. Article 1er, il est créé sous l'autorité du Premier ministre, chef du gouvernement, le comité dénommé Comité de suivi et évaluation de la mise en œuvre du programme de la transition. Yoro chaman kalan to kana ka teme dron mais aga jatemna dron autant fédération ko kuma mala dron juste pour que ça n'a rien à voir avec Mali Burkina quoi, c'est un problème interne, décret mendo c'est interne quoi. Ma femme, ce comité de suivi et évaluation de la mise en œuvre du chronogramme de la transition. Article 2, le comité de suivi et évaluation de la mise en œuvre du chronogramme de la transition a pour mission de suivre, d'orienter et d'évaluer la mise en œuvre du chronogramme de la transition et des réformes politiques en Guinée. Article 3, comité de suivi et évaluation de la mise en œuvre du chronogramme de la transition comprend le comité de pilotage et le comité technique. Article 4, comité de pilotage est chargé de s'assurer de la mise en œuvre des activités relatives au chronogramme de la transition et aux réformes politiques et institutionnelles. À ce titre, il est chargé de définir les orientations politiques et stratégiques portant sur la méthodologie de suivi de la mise en œuvre du chronogramme de la transition et de rendre compte de ces activités au Premier ministre, chef du gouvernement. Article 5. Le comité de pilotage est composé comme suite. Président, le ministre de l'administration territoriale, ko nin jakulu min sigira, ko a mɔgɔ jumɛn de b'a kɔnɔna la, ko a ɲɛmɔgɔ, ko ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation. Mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ ka fara ale kan, le ministre de la justice et des droits de l'homme, o fana bɛ a kɔnɔna la. Le ministre des Affaires étrangères et des Guinéens établis à l'extérieur, ale fana bɛ a kɔnɔna la. Le ministre de l'économie et des finances, o b'a kɔnɔna la. Le ministre du budget, le ministre du plan, de la coopération internationale, la ministre de l'information et de la communication, un représentant du CNT, le directeur de cabinet de la primature. La ministre de l'Information et de la Communication est chargée d'assurer le secrétariat du comité de pilotage. Article 6. Le comité de pilotage se réunit au moins une fois par mois et si nécessaire sous convocation de son président. Article 7. Sont invités à prendre part aux travaux du comité de pilotage en qualité d'observateurs les représentants des organisations ci-après, la communauté CEDEAO, l'Union africaine, les pays membres du G5 Guinée. Donc, ni tigi ma atigi adabne ni roni de la kan de bla en tête la pour que ka kedo ina fo ni ko feno da foro don ko commission mi na sigi ko Union africaine ani CEDEAO ani comment dire la G5 Guinée ba. Donc ko olu be se ka ke a chekulun kono la ina fo flele kala quoi parce que abna na ke olu nyina ina fo flele kala ina fo mali fana tabe to gam na séparer. Article 8, donc on a damné article 8 na ba 8 flachi ka soro kana article 8 la nyata tere flachi le na 8 flachi ka soro kana article 8 la oui page mi ba bolo bi damno de la direct. Article 8, le comité technique est placé sous l'autorité du comité de pilotage. Il est chargé. Donc déjà l'article 8 fana kala donc to bino afin to be fin ka déjà bisa ka ta la donc ça n'a rien à voir fédération ko kuma ten kono min de solidarité ta kono fofu ta kono donc me fait donc rapidement kan di au ma donc ka soroga tamane fora et puis ka au fotu ni ka wala nyumando et am songa fama no ma don assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci.